Jamanaw an bɛ aw fo ka koɲuman dɔ ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoniya k'aw ma k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Kibaru kumabaw la lakanabaliya lahala dɔw bɛ nin waati la Segu mara la Gomakoro ani Funukaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman sɛgɛnnen don an bɛna sira dɔ sɔrɔ ni kibaruw kan. Waati kelen ninnu na i b'a ye k'a fɔ ko Nara sira fana labilara san damadama kɔfɛ mɔgɔw sera ka taa ni ka seginw daminɛ an bɛna sira dɔw sɔrɔ ka fara laseli wɛrɛw kan minnu bɛna k'aw tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Jamanaw an bɛ aw fo ko kura k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan ka jira k'a fɔ ko Gomakoro ale ye Segu mara dugu dɔ ye Sanzandeng cercle la yen nɔ jatigɛwalekɛlaw kɛlen don ka ngara sigi dugu in da la ko f'u ka bɛnkan ta o dugumɔgɔw kɔni bannen don a kɛ bɛ gɛlɛya ye nin waati ninnu na kosɛbɛ an ye seereya dɔ sɔrɔ min y'a kanu k'a tɔgɔ to gindo la an k'o lamɛn nin kumakanw na. An bɛ bɔ Segu mara la Segu mara min don marakala ɲɛfɛ dɔɔnin an bɛ Sizani cercle de kɔnɔna na n'i bɛ taa Masina maintenant ani marakala cɛ kilomɛtiri 17 ye Sizani ni an ka yɔrɔ cɛ n'o ye Sanzandeng o n'an ye 2 kilomɛtiri ye an ka dugu tɔgɔ ye Gomakɔrɔ an ka laɲini kɔni ye min ye nin semaine in kɔnɔ ani terroriste ninnu bɛ ɲɔgɔn na ko fɔ an ka dugu kɛ bɛnkan ta o fɛ dugu kelen bɛ yen nɔ o ye Sɔlibugu ye o bɛ anw ni Kaɲaka cɛ dɔɔnin o tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 1 kan kɔni u ye yen dugu wuli yɛrɛ kunun mercredi vers 13h n ye weleli kɛ dugu la yen nɔ u y'a fɔ an ɲɛna ko u bɔra yen nɔ k'u ye dugutigi faga ne yɛrɛ ba kɔrɔkɛ tun bɛ nin nɔ o ni dugutigi de minɛ ka taa dugu kɔfɛ mais o ye ba kɔrɔkɛ in bila k'o kɛna so mais o ye dugutigi faga o ɲɛna ye o dugu kɔni wulila mɔgɔ minnu wulila n'u dɔ taara an fɛ yen maintenant u nana an ka dugu de nɔfɛ ko k'olu bɔ ka di u ma et puis an ka bɛnkan ta ni u ye ko dugutigi ka réfléchi ani dugudenw ka ɲɔgɔn ye an kɔni kun ye numéro vert dɔ wele ka dɛmɛ ɲini sɔrɔsiw fɛ wa n ye ɲininkali fana kɛ u ko an ka tenitigi ma se an kɔni ka laɲini kɔni ye min ye ni a bɛ se k'an dɛmɛ ka kibaruya in lase faamaw ma sanfɛ u ka se ka dɛmɛ don an ma Gomakɔrɔkaw ma ani Sɔlibugukaw ma Gomakɔrɔ n'a lamini bɛɛ n'i ko sana kɔnɔ a dɔɔnin Goma n'a lamini sana kɔnɔ u ka dɛmɛ don an ma n'o tɛ an bɛ nɔgɔ sisan dɛ parce que bɔfan kelen tɛ maa ninnu na dugu damadɔ fɔlen don k'u bɛ bɔ olu kɔnɔna na o tuma na an kɔni mago bɛ dɛmɛ na sɔrɔsiw ka se ka taa dɛmɛ kɛ parce que an tɛ fɛ k'an kun don bɛnkanko kɔrɔ jamana ka taabolo la ko n'i ye bɛnkan ta rebelle fɔ o b'a jira i ye faso janfa an dun ka mɔgɔ ne b'a dɔn o tɛna sɔn bɛnkan ta ma n'u ma sɔn bɛnkan ta ma o jaabi ye mun ye o dɔɔnin don hakilimaya la kuma de filɛ nin ye an mago bɛ dɛmɛ na koyi sanni an ka taa kɛbali kɛ mun bɛ taa jamana fɛnɛ sariya kan sɔsɔ n'u welela wele kuma u ka ɲɛma u ka se u se kuma an mago bɛ o de la kuma laɲini ye o kɔfɛ Segu mara kelen na yen nɔ Funukaw fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw fana sɛgɛnnen don kosɛbɛ u t'a la ka se ka taa sɛnɛ kɛ yɔrɔ minnu bɛ wele ko interfilew n'o ye bakɔfɛ dugu ninnu ye gɛlɛya caman bɛ olu kan kosɛbɛ nin samiya daminɛ yɛrɛ la an ye sira dɔ sɔrɔ min fana kanu k'a tɔgɔ to gindo la o lahala ninnu ka olu ɲɛfɔ an ye an kɔ olu lamɛn ni jaw la. Samiya daminɛ na an tɛ dɔwɛrɛ ye tɔɔrɔ ni degun bɛ an dara yan a ka se ka ta an ka se k'an sɛnɛ kɛ cogo min anw fɛ anw tɛ se ka bɔ kilomɛtiri damadɔ dɔrɔn ne bɔra dɔrɔn mugu bɛ ci la anw tɛ se ka sɛnɛ kɛ ɲinan an bɛ k'an saba san naani anw mɛ sɛnɛ minɛ da kama kɛ vraiment gɛlɛya bɔ ka gɛlɛya da wa hali bi an bɛ jɔra ni san in bɛnna an bɛ balo sɔrɔ cogo di taa san ka na parce que anw ni masina cɛ 18 kilo a b'o bɔ surasiw de bɛ taa n'a ye yanni san ka na an bɛ taa sanu kɛ mais sɔmiya ni san bɛnna mobili tɛ se ka taa anw ye balo sɔrɔ cogo min o jɔrɔ b'anw na sisan gɛlɛya b'an kan yɛrɛ a ban kan wa an y'a fɔ ka dɛsɛ adamaden bɛ kuma kɛ kuma mais ne t'i yɔrɔ filɛ vraiment a bɛ fari fa dɔɔnin n'o tɛ gɛlɛya b'an kan yɛrɛ wa ni san bɛnna ka ban cɛ tɛ kɛ ni san bɛnna ka ban an bɛ to masina ta min o fana tigɛra an bɛ to ala de bolo sa walayi an ɲɛgɛn bɛ tigɛ bamananw ko ten ko taama mɛn ban bolo fo waati da ban ma jɔ an tɛ kɛ jigi tigɛ ala la an laɲini kɔni min n'u sera ka na lakanabɔ caya an fɛ yan ko ne se ka ban ka se k'an ka baara kɛ vraiment o bɛ diya an ye kosɛbɛ walayi o bɛ diya an ye kosɛbɛ n'o tɛ a mɛn nɔgɔ dɛ a mɛn nɔgɔ kalanko kuma kɔni dɛ kalan tɛ si ye kalan ma wa furakɛli an ka dugu naani faralen bɛ ɲɔgɔn kan dɔgɔtɔrɔso bɛ yan mɛ dɔgɔtɔrɔ tɛ dɔgɔtɔrɔ foyi tɛ o fana jɔyɔrɔ b'an na fana i y'a ye kabako don wa a ka gɛlɛn dɛ foyi de tɛ foyi kalan tɛ dɔgɔtɔrɔso bɛ yan mɛ dɔgɔtɔrɔ tɛ an kamana ganba don fana na. Nara olu kɔni ye kibaruya duman sɔrɔ sabula nin dɔgɔkun laban in na u ka sira kɔni sera ka labila sigikafɔ dɔw kɛra minnu
sira ka kɛ sababu ye ka to bɛn ka kɛ ko la sira labilara mɔgɔw ye tani ka segiw daminɛ naga siraba in kan i b'a ye k'a fɔ ko Bubakar Kulubali ale y'an baarakɛ ɲɔgɔn ye radio communautaire la Nara ale ye ɲɛfɔli dɔw k'an ɲa k'o k'an ko lamɛn ni kumakanw na. An b'a yira k'a fɔ Nara bi an bɛ se ka alihamudulilayi fɔ sabula i b'a ye k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ san 2 bɔɲanko fo ka taa se san 3 ma min ye Nara ale siraba n'o ye RN4 ye a tigɛlen kun don o kun ye taama gɛlɛya kosɛbɛ ka bɔ Nara ka taa Bamakɔ donc nin waati na an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi nɔgɔya donna kow la siraba kɔni a b'a la ka bɔ maaw bɛ taa ka segin la a kan bi yɛrɛ tarata juin kalo tile 23 i b'a ye k'a fɔ san 2026 kari fɔlɔ minnu kan ka bɔ Bamakɔ ka don Nara ya olu wulila sɔgɔmada in na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ u wulila u ma se Nara fɔlɔ kan u kɔni bɛ nali la ka na wa min ye o kɛra mɔgɔw kɔni fɛ hɛrɛba ye sabula b'a ye k'a fɔ sira in tigɛli kana bila sisan na min ye taa ka segin kun gɛlɛyara manifinw yɛrɛ tali ka bɔ Bamakɔ ka taa Nara ka bɔ Nara ka taa Bamakɔ kun gɛlɛyara i ka da la k'a fɔ Bamakɔ ni Nara cɛ kilo 378 ɲɔgɔnna don pour que walasa i kun ka bɔ Bamakɔ ka na Nara i bɛ 5000 de bɔ i b'a ye k'a fɔ a pase kun ka ca fo ka taa fɔ a to ten sabula mobili fitininw de kun bɛ maaw ta ka bɔ ni kɔfɛ sira wɛrɛw ye walasa ka se ka Bamakɔ lasɔrɔ o degun bɔra narakaw kan ka kɛɲɛ ni narakaw yɛrɛ ka wulikajɔ ani cɛsiri ye ka sikafɔw kɛ minnu kun fɔlɔ kɛra i b'a ye k'a fɔ Nara ya o kɔfɛ min ye kɔsa in na sikafɔ taara kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye murujakaw fɛ yen walasa gɛlɛya min bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ sigidaw la ani sika ɲuman min bɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ o ka ban min ye maaw sigibaw ni sigiɲɔgɔnw k'u bolo di ɲuman ma walasa bɛɛ bɛ se ka na cogoya min na o kɛra muruja sigili la o de kɔfɛ sa alihamudulilayi min ye siraba bolili kɔni daminɛna fɔ bi gɛlɛyaba don a la i b'a ye k'a fɔ an bɛ se ka min sɔrɔ k'o fɔ a bɛna nɔgɔyaba don Nara ale baaraw la i b'a ye k'a fɔ sɔrɔ siraw fɛ Nara ye yɔrɔ min ni jago yɔrɔ don ni bagan mara yɔrɔ don o jago tɛ taa ka segin kɔ bagan mara yɛrɛ fana tɛ taa ka segin kɔ ayiwa ni siraba bɔra a bɛna sɔrɔ yiriwa kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ Nara ya a bɛna gɛlɛya caman ta minɛn minnu bɔ Bamakɔ ka na olu kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sababu kɛ sirantanya ye ayiwa ni siraba kɔni bolila a bɛna nɔgɔya don olu bɛɛ lajɛlen la an bɛ se k'a fɔ teliyala k'a fɔ n kɔni bɛ kɛ taara ye ka dugawu kɛ an bɛ se ka min ɲini ala k'o kɛ ɲɛtaga ye o de bɛ Naraka bɛɛ lajɛlen hami bi n'ala sɔnna an bɛ se ka min sɔrɔ k'o fɔ sirako la o de ye nin ye n'o ye Nara siraba RN4 ye ale boli Modibo Dukure ale ye jagokɛla ye Nara jagokɛlaw ka ɲɛmɔgɔso min bɛ wele ko délégation régionale de la CECIM Narankaw fɛ yen nɔ ale y'o ɲɛma dankan ye an ye a ɲininka hakilila minnu b'a la ka ɲɛsin nin sira labilali ma jagoko nafaw siraw kan a ye min fɔ an ye an k'o lamɛn nin kumakanw na. Ne bɛ kuma chambre de commerce président tɔgɔ la n'o ye Mali Jara ye effectivement an ka siraw bilala sabula kari dɔw yɛrɛ wulila bi kana sira in kan bon san'o cɛ semaine in kɔnɔna la mobilibaw fana ye nali daminɛ dɔw bɛ n'a fɛ dɔw bɛ taa fɛ donc o ye hakilisigiba ye an bolo sabula sira in tigɛ ni bi cɛ dɔɔnin de b'a kalo 1 ɲɔgɔnna de b'a san 2 jɛ bon depuis a tigɛra commerçant kɔni i sira min dilen don i ma n'o ye route nationale ye n'o tigɛr'i la i bɛ taa munumunu déviation de fɛ bon a ka jugu an ka mobiliw ma minɛn ninnu yɛrɛ fana n'i y'a san commerçant tɛ se ka minɛn san cogo dɔ la ka siraw munumunu gasoiliw ka gɛlɛn donc k'a fɔ k'i bɛ tila ka feere k'o la min bɛ consommateurs hakili sigi donc vraiment o tun gɛlɛyara an bolo kosɛbɛ mais tubarikala sira in bilalen a bɛna nɔgɔyaba kɛ anw jagokɛlaw ye a b'an permettre i bɛ minɛn san nɔgɔya la i bɛna feere nɔgɔya la sabula route nationale in ka bɔ Kuala ka na Muruja ka na Nara o de y'anw ka sira principal ye o sira in de ka surun fana an ka opérateurs la minnu bɛ na ni minɛn ye ka feere kɛ Nara ani ka bɔ Nara ka taa Bamakɔ donc an bɛ se ka min fɔ sisan dɔrɔn an nisɔndiyalen don wa an bɛ dugawu kɛ nin ko in ala k'a kɛ badabada ye wala ala k'an kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ala ka jamana suma ala ka Mali ta ɲɛ salamu aleykum. Sigafɔ ninnu yɛrɛ caman kɛra sifinnakaw olu jɔyɔrɔ bonyana ko la kosɛbɛ murujankaw fɛ yen nɔ olu ye hakilila ta min tali kɛ ADECNA olu fana cɛsirila ko la kosɛbɛ an sera ka seereya dɔ sɔrɔ Nara murujan sifinnakaw ka ɲɛma n'o ye Seku Umaru Sangare ale ye dɔw ɲɛfɔ an ye o baaraw tɛmɛcogo kan. Ɲinan tun bɛ kɛra san 3 ye anw ka sira tigɛlen kun don o kun t'a la basi dugu siraw ka taa kungo kɔnɔna na forow an balilen kun don a bɛɛ la anw sifinnakaw y'an sigi k'an hakili jagabɔ k'an miiri kosɛbɛ donc an y'a san 1 kɛ ka san 2 kɛ ko kelen b'an da la an ma kuma an ma fɛn kɛ an ma foyi fɔ donc an nana sigi k'an miiri k'a fɔ k'an sigi k'an da de k'an mako ten tɔ a tɛna résultat ɲuman foyi d'an ma
donc kama murjan sifinnakaw n'o ye ɲamana komini denw ye an ye hakili falen falen kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka sigikafɔ dɔ boloda an n'an ka dugutigilakaw n'an ka mɛrilakaw ni autoritew ye donc an ko an b'a yira an bɛ fɛ ka fɛɛrɛ t'an bolo solution t'an bolo k'a fɔ an bɛ se ka ko ma mais an mago bɛ ka solution dɔ ɲini inshallah an jɛra n'o y'o sigikafɔ in kɛ ala barika la an y'a sigikafɔ in kɛ hɛrɛ la sigikafɔ in nana ni ko caman de y'a ma tɔnba dɔ bɛ nara n'u b'a fɔ adegna ani ka fara murujan yɛrɛ ɲamana komini yɛrɛ tɔnba dɔ fana bɛ b'a fɔ adegni min donc a ka ca n'ala fɛ olu bɛɛ sen nana don ko in na ka fara murujan sifinnakaw kan an jɛra ka hakili jagabɔ kɛ degun min kun y'an sɔrɔ a ma kɛ ni mɔgɔ si nɔ ye donc sababu dɔ nana degun y'an sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na an y'a hakilila farafaraw kɛ ɲɔgɔn k'a jateminɛ an ka dugu caman bɛ yen nɔ wulilen kun don bamananduguw b'a la marakaduguw b'a la filaduguw b'a la surakaduguw b'a la donc an tɛ ɲɔgɔn kalama an dun bɛna bɔ ɲɔgɔn kalama cogo di foyi tɛ se ka an gɛrɛ ɲɔgɔn na n'an ma kuma ɲɔgɔn ye n'an ma ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn ka hakililaw dɔn o kɔnɔna na an ye forme dɔ labɛn forme nana kɛ murujan na donc murujan n'a mara ni nara mara ni gumu an bɛɛ sen donna na an jɛra ka forme kɛ ɲɔgɔn fɛ k'an hakiliw falen falen an bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ ɲini ka fɛɛrɛ sɔrɔ cogo min ko in bɛ se ka bɔ an da cogo min an bɛ se ka sɛgɛn an cogo kɔrɔ la ala barika la an ye forme kɛ an y'a kɛ résultat caman de d'an ma an y'a lajɛ sigida la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɔlen don nɔ na an y'an wele bila o bɛɛ ma min bɛ mali kɔnɔ min tɛ mali kɔnɔ min n'an bɛ sigida kelen na minnu n'an tɛ sigida kelen na an sigiɲɔgɔn minnu bɔra nɔ na an ye bɛɛ wele donc ka ɲɔgɔn yɔrɔ ɲini mun ye nin s'an ma an kan ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ ni nin bɛ se ka ban donc an kɔni y'a ye foyi ma ko in nɔgɔya ma an ka sigi ka fɔ in kɔ an ye sigi min kɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn hakililaw dɔn donc nin de y'a to a kɛra tan nin de y'a to a ma kɛ tan nɔ an y'a o hakililaw fara ɲɔgɔn kan ko minnu tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ n'a kɛra gasima ko ni tɔɔrɔ ko an ye yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ ka bɛn ɲini ɲɔgɔn fɛ ka kɛlɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ k'a ɲini ɲɔgɔn fɛ degun y'an sɔrɔ cogo min na mɔgɔ si ka laɲini ko tɛ mais ni ko ma mɔgɔ sɔrɔ tɛ ko dɔn an kɔni an ɲɛ fara ɲɔgɔn ma an y'an sira sɔrɔ an ka sira labilala ka bɔ kɔla ka taa nara ka bɔ kɔla ka na murujan ka tɛmɛ ka taa nara gumbu kalumba sira bɛɛ labilalen don alhamdulillah rabbil alamin an b'ala barika da bi sira bɛ ka boli donc foyi ma s'an ma ni kuma ɲɔgɔnya ni bɛn ɲini tɛ donc an kɔni ye bɛn ɲini an ye bɛn sɔrɔ an ye kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ani ɲɔgɔn cɛ donc an yɛrɛ yafara ɲɔgɔn ma ko minnu bɛ yen olu banna ni ɲɔgɔn cɛ an ka sira bɛ ka boli kuma bolicogo kɔrɔ an bɛ ka taa an ka sugujɔw la an ka village kɔnɔ village bɛ ka na sugujɔw la an bɛ ka bɔ ka taa an ka foro yiriw tigɛ an bɛ ka an ka baaraw kɛ a kɛcogo la kɔrɔla an kun bɛ cogo min murujan ɲamana komini kɔnɔ alhamdulillah bi an bɛ ten tɔ donc an b'a ɲini ala ka nin kɛ bada de an bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ naran sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔso n'o ye chambre d'agriculture o ɲɛmɔgɔsigi baaraw fana tun bɛ senna dɔgɔkun laban in na mamadu di kisima jariso danaya dara ale kan sɛnɛkɛlaw fɛ ni ka bila u ka baara ɲɛma san 5 nata ninnu kɔnɔna na a ye danaya minɛ cogo di a ye dɔw ɲɛfɔ an ye an k'o lamɛn ni kumakanw na Dana in vraiment a diyara n ye kosɛbɛ délégué minnu nana ka bɔ an ka cercle kɔnɔ an bɛ foli di olu de ma parce que nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye san 5 fɔlɔ dɔ de tɛmɛna donc n bɛ se k'a fɔ o san 5 fɔlɔ in de kɛra sababu ye délégué ninnu ka segin k'an ta tu kura ye donc foli fanba b'olu de la voilà donc ani an ka autoritéw fana n bɛ foli bila an ka autoritéw fana na parce que u fana ma gɛlɛya foyi don baara in kɔnɔ ŋaniya min b'anw na d'abord ka kɛ pɔn ye anw ni an ka autoritéw ni an ka bagan maralaw ani an ka sɛnɛkɛlaw ani an ka mɔnikɛlaw ani an ka kungo tɔnɔbɔlaw ka kɛ pɔn ye u ɲɔgɔn cɛ min b'a to kibaruya minnu mana na ka bɔ an ka autoritéw la an bɛ se k'a lase an ka sɛnɛkɛlaw ma cogoya min na wa ni kibaruya minnu bɔ an ka mɔgɔw fana bolo n'o ye sɛnɛkɛlaw bagan marala kibaruya minnu bolo fana k'o kibaruyaw lase an ka autoritéw ma min b'a to an ka région a bɛ se ka développer cogo min na. Yalima gɛlɛya bɛ sɛnɛkɛlaw kan sisan. Gɛlɛya minnu b'an kan nin waati o ye fɔlɔ la an ka ONG kun ka ca minnu kun ka dɛmɛw bɛ se sɛnɛkɛlaw ma ani bagan maralaw ma mais nin waati caman bɔra la donc an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya min kɔni bɛ yen o y'o gɛlɛya dɔrɔn de bon ka b'o la alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ basi wɛrɛ tɛ voilà. Welekan bolo ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma san nafa in na. Welewelekan bɛ n bolo k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ɲɛna d'abord samiya daminɛ in na u k'u ɲɛsin u ka baaraw ma an bɛ dugawu de kɛ ala ka samiya ɲuman d'an ma ala ka samiya ɲuman d'an ma min b'a to dunkafa ka sabati jamana kɔnɔ parce que ni dunkafa sabatira fɛn caman bɛ yen o bɛ nɔgɔya. Jamana ninnu de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la an bɛ aw fo aw ka don o don timinandiya la an b'a fɔ ko ala ka waati wɛrɛ yira an na.